أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم أمبالمان نابو نبكا كما groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Togola à bureau national à président Dangambiano Noé Mohamed Kalabo Haïdra avec Kene Konoya groupement où est Chimindo anda Kangafo Nebe Dakudia Damado Fala Kato Seme Anga Prezana Abitemenai groupement ko Nana Anga président fo Noye Ashimi Kotaye le général d'armée Nanyo fo Kanga premier ministre Franfo Ablaye Maïga Nanyo fo Kanga général Ismaïl Ouagé Kanga le Franfo Nanya le fo Anyele ka ministre Bami Mbeya no islamo ka ministre dina ka ministre Muhammad Umar Kone ko kale era foka wala nyumando ko nana ale fala foka wala nyumando ola kanga anga au conseil islamique kanga au era foka au wala nyumando ka nyemo fo a Seydi Sherif Ousmane Madani Haidara ye bara minge jamana ingoro bi akera ala nyena jamana deum bi fo ne jamana nyuma jamana de nyuma ya dode ye min wala ya bi ye fier dumando le ci mali kono bi katari ko dobla mali kono mali on tanyi da min ko tuguni kasaka bolo jigiu bolo mineo shaziliyo tijaniyo kabela jelen faranyonga ambega do dakelen fe ka bo dakelen fe Ousmane ini tieni baraji ala ka isra wa anjena naye ambabu asrafa ko nanana anga limama fo nanana anga amibi fo nanana anga inafem fo nanana kanga mer fo nanana anga ladala mo fo nanana kanga bela jelen fo ko kofe uye point demando de dia ko ngo fo au conseil nyemoye anaka bureau national be a folo e jubenye anga président au conseil islamique groupement ko yeni wale minta ka nyesi jamanama ko bi no fe ni mbaina diena folla ko parce que façon joli kumaru flana na go kanga nyongo mine anjena na ye anga nyongo mine ko anga nyongo mine ni tie anga na nyongo mine ni ngaloyi flana anga nyongo mine ni ko nanje ye ankere go be ka nyongo mine anga na ta nyongo to ki nyongo ko fe anga na zede rejo katuguni ka nyongo ne rezo ka anga bla no boray anga nyongo kanu anga fa juguyama ani nyongo che ko no boray anga ya fa nyongo ma ka ke ya fa jelenye anga na nyongo sama tuguni anya fa le nyongo go anga na so nga juguya do ani nyongo che ko no boray anga na nyongo juguya no boray anga na nyongo koniya no boray anga na fara no boray anga na kodo nyongona no boray anga na nyongo nyengoya na nyongo nyengoya abitie ameni no fe o jamana basigi de ala ka nga jamana basigi ala ka bendo akono ala ka kenya do akono ala ka yere kanye ala ka ninge mali basmaleza ala ka ninge mali sumaleye wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Vive le Mali, vive le Haut Conseil islamique, vive le groupement. Allez,